Bernanke, Douglas Diamond ani Philip H. Daibvich olu tanuna ka jɔnjɔn duma tɛnɛndon u ka ɲinini mun kɛra wari marayɔrɔw bini kɔlɔlɔw kan. Prix Nobel ale jɛkulu ni u ye lajɛrɛ kɛ Suède jamana la ka ɲininikɛyɔrɔ min bɛ Stockholm ko ni mɔgɔ saba ka ɲinini ko nafaba b'a la wari marayɔrɔw kana se ka firi. Jɛkulu y'a yira k'a fɔ ni mɔgɔ saba ka ɲinini jaabi san 1980 wagati la ko o de kɛra sababu ye ka na ni sariyaw ye minnu bɛ duniya sugu ani ni gɛlɛyaw nana sugu kɔnɔna la olu bɛ se ka labaara cogo min na mɔgɔw ka se ka bɔ a kɔnɔ. Diamond ni san 68 don ni ale sigilen bɛ Chicago sanfɛ kalanso la ani Davidge ni ale ye san 67 ye ni ale bɛ Washington ale sanfɛ kalanso la Saint Louis ko gouvernement ni o ye ka nafolo bilali kangali minnu kɛ ko o de b'a to gɛlɛya ninnu caman bɛ yen tɛna se ka na wari marayɔrɔw kan. San 1983 u jɛra ka gafe dɔ sɛbɛ mun tɔgɔ ye Anglɛkan na Bank Runs Deposit Insurance and Liquidity ni ale bɛ kuma gɛlɛya minnu ni olu bɛ nati ni mɔgɔw girinna k'u firi waribon kan.